limanaw ale sigira aw ye walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ bamanankan na cogo min na o ye an sigi kun ye laada don an fɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ ni kɛnɛ in mana sigi limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma an y'a kanu kɛnɛ sigi aw ye walasa ka gafe ninnu lakale bamanankan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la laada an t'a wuli an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye bi taratadonya in na k'a jira k'a fɔ janvier kalo ale ye tile 18 sɔrɔ san 2022 o la an b'a fɔ aw danse kunnafoni gafew kɛnɛ kan gafe fɔlɔw la an b'a daminɛ ni bakurunba damadɔ ye ka sɔrɔ k'a tɔ walawala aw ye min bɛ tali kɛ fasidi sɛbɛnw na min ye lesɔr ye ale kumana limanaw lesɔr dakurunɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a jiralen don k'a fɔ ko min ye an ka jamana faamaw ye kɛrɛnkɛrɛnya la minisiri damadɔ bɛ yen a jirala k'a fɔ ko olu taara u y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ limanaw ka taa an kɛrɛfɛ jamana min bɛ yen n'o ye laginɛ ye k'u taara cidenya na dɔwɛrɛ tɛ limanaw ani sira bɛ se ka dilan cogo min na mali ni laginɛ cɛ walasa an ka bololafɛnw ani sanni feere minɛnw olu bɛ se ka na mali kɔnɔ lafiya la cogo min na olu kɔni kunbɛra laginɛ jamanakuntigi fɛ nin waati na n'o ye colonel Mamadi Dunbiya ale mun b'u ka cɛmancɛ fanga kunna nin waati na an bɛna an da don o la sisan lesɔr kɔnɔ o mana bɔ yen ni o fɔra lesɔr kɔnɔ limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko ɲangini min taara CEDEAO fɛ ani UEMOA ni o ɲanginiw taara ɲɔgɔn fɛ a jirala k'a fɔ ko farafinna keleya tɔnba Union européenne ale fana nana i sen don min ye ɲangini ninnu na sabu a jirala k'a fɔ min ye Mali sɔrɔ ye ko don dɔ la maa bɛ se k'i sigi ka siran k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ se ka na don dɔ la l'indépendant y'o kuma fɔ min bɛ tali kɛ ale indépendant kelen kɔnɔ limanaw ni waleya dɔ ye waleya min n'a bɛ maa dabali ban kosɛbɛ a jirala k'a fɔ baarakɛla dɔ bɛ yen ni a bɛ se san 19 ɲɔgɔnna ma yɔrɔ taamaba min kɛra juma tɛmɛnen a jirala k'a fɔ baarakɛla dɔ bɛ yen du dɔ bɛ yen nɔ taamakɛlaw bɔra k'a fɔ u bɛ taa taama na u seginna ka na sɔrɔ u ka baarakɛla ko maa dɔw bɛ yen limanaw u taara bin a kan fo ka saya yɛrɛ bɔ o la indépendant y'o fɔ dɛ limanaw an bɛna an da don o fana na sisan o mana bɔ yen nɔ l'indicateur du renouveau fana kumana a y'a jira k'a fɔ ko maa fila bɛ yen minnu bɛ furanjɛla fanga dɛmɛ ko sariya ye olu nɔ minɛ ka sababu kɛ ko u ye kuma dɔw fɔ kuma minnu bɛ yen ni a bɛ tali kɛ kuma lankolonw don ani nɛniw yɛrɛ b'a la limanaw ka ɲɛsin maa dɔw ma minnu bɛ yen ni olu ka hakilila tɛ kelen l'indicateur du renouveau y'o fɔ o kɛra sababu ye limanaw commune 4 tribunal u ye tɛgɛ kɛ u la k'u ɲininka waati kelen fana yɔrɔ sariya kun ye min ye Buba Fane ale minɛ k'a don kaso la limanaw ka sababu kɛ Umaru Mariko ka koɲɛ yɔrɔ kuma min bɔra Umaru Mariko da k'o bilala bɔlɔlɔ sanfɛ Buba Fane de kɛra o sababu ye ko nka sariya y'a bila fɔlɔ a ka taa so n'o ye liberté provisoire ye ko nka nin waati in na a bɛ n'a fɔ a bolila ka taa jamana fan wɛrɛw fɛ n'a fɔ diɲɛ kɔ kan maa tɛ yɔrɔ min yɛrɛ dɔn an bɛna an da don o fana na o mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ni Mali cɛ bi limanaw sama-samani min bɛ sen na nka fan fila bɛɛ b'a la ko an bɛɛ ko dayɛlɛlen don bɛɛ ko kuma ɲɔgɔnya ko nka munna Mali ni CEDEAO cɛ bɛɛ ko dayɛlɛlen don munna u fana tɛ a lajɛ ka sigikafɔ min ni bɛɛ bɛ fɛ k'o kɛ u t'o o baara waleya mun na walasa bɛɛ Mali jamana ni CEDEAO jɛkulu gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na o ye ɲininkali yɛrɛ Nouvelle Horizon fɛ bi min bɛ tali kɛ fana a yirala k'a fɔ Mali finitigilakaw limanaw ko u bɛ wulikajɔ la nin waati na min ye banbancɛ wale tigilamaw ye ka dankari caman kɛ u la o waati kelen fana ko min ye alimanw ka jamana ye olu y'a ɲini k'u bɛ fɛ ka kɛlɛcɛ maa 100 ni maa 20 ani u ka kɛlɛkɛminɛnw n'o ye sanfɛ pankuruw ye hélicoptère 5 CH-53 k'olu bɛ fɛ k'u bila MINUSMA fana ka bolo ka kɛlɛ nasira ninnu na min ye Nouvelle Horizon ye ale y'o fɔ an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min ye Mondoro ye Mondoro ale filɛ nin ye min ye Bandiagara mara de la a jirala k'a fɔ ko kabi octobre kalo tile fɔlɔ san 2019 ko nin dugu in min ye a dugudenw ye olu sen tɛ ka kɛnɛmana sɔrɔ ka sababu kɛ jadi wale tigilamaw ka kɛwalew ye ko nka min bɛ sen na sisan o ye kɔngɔ de ye o bɛ ka Mondorokaw sɛgɛn bi kosɛbɛ limanaw an bɛna an da don o fana na soir de Bamako kɔnɔna la nka yan'an ka se nin bɛɛ lajɛlen ma limanaw an bɛ fɔlɔ min na o ye lesɔr ye faso ka fasidi sɛbɛn don a y'a jira k'a fɔ ko
min bɛ tali kɛ walasa CEDEAO ka ɲangi minnu bɛ yen ni olu binna Mali kan jamanadenw bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔ ma cogo min na ko délégation belebeleba dɔ bɔra Bamako yan nɔ k'i kunda Laginɛ jamana kan délégation in na min ye an ka fangabolo damadɔ olu b'a la ka daminɛ min ye an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara affaires étrangères o ministre Abdoulaye Diop yɔrɔ min bɛ tali kɛ u kunbɛra min ye Laginɛ jamanakuntigi n'o ye Mamadi Doumbouya ye ale min bɛ u ka furancɛla fanga kunna nin waati in na a jirala k'a fɔ Mamadi Doumbouya k'a ye ninnu kunbɛn a bolo dayɛlɛlen sabu a bɛ n'a fɔ ko sigi kun kɛn bɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔnɔ limanaw walasa jamana fila in Laginɛ ni Mali u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na limanaw taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ de sɔrɔ ka fɔ la ko Mali kana dɛsɛ don nataw la ka sababu kɛ minɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔ ka don Mali la yan nɔ yɔrɔ min bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ani Union économique et monétaire ouest africaine ni jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen Mali bɛ a tɔn kɔnɔna la u ye ɲangi bɛ Mali kan kabi janvier kalo tile 9 tɛmɛnen k'a fɔ ko da bɛɛ lajɛlen suwara Mali ɲɛ min ye fɛn fɛn ye minɛnw ye fɛn fɛn ye nafolo ye jamana o tigɛra an ka jamana ni jɛkulu in ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye jamana kelen min ko ale ka dayɛlɛlen don Mali ye o ye Laginɛ de ye Laginɛ yɛrɛ ni Mali limanaw badenya ni sinja min b'a ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ ni waati in na CEDEAO kɛlen don ka jamana fila in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲangi ɲɔgɔn fɛ nka min ye jamana fila in ye u jɛra k'u ka daw yɛlɛ o de ye siratigɛ la a jarala k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw wuli Mali kɔnɔna la yan ka taa Laginɛ olu la an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop o b'a la ka taa se min ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ mara cɛman boli kunna administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga sɔrɔ ani nafoloko ministre Aluseni Sanu ka taa se an ka taamako ministre ma madame Dambele Madina Sisoko ani dugujukɔrɔ nafolo courant ni ji o ministre fana Lamini Seydou Traoré fo ka taa se conseil national de transition ani Mali sɔrɔ bosobaw caman fo ka taa se an ka jagokɛlaw ka ɲɛmayaso ma chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛma Yusufu Bachiri limanaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ taama in hukumu kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ colonel Assimi Goïta ale de y'u ci limanaw k'u ka taa Laginɛ limanaw ka taa foli di Laginɛ jamana ma wa kun min fana bɛ taama in na o ye k'a fɔ lesɔrɔ ka fɔ la ka taa yira Laginɛ jamana na k'a fɔ Mali bɛ seereya di k'a fɔ ko jamana min bɛ yen n'a ma ka datugu Mali ɲɛ fiyewu o ye Laginɛ ye u nana o foli di Laginɛ jamana ma ani fana limanaw o t'a bɛɛ ye ka baara ɲɔgɔnya yɛrɛ de boloda Mali ni Laginɛ cɛ sabu a jarala k'a fɔ kɔgɔji bɛ Laginɛ limanaw bateau minnu bɛ yen n'o bɛ se ka na Laginɛ port la Mali bɛ se ka a ka minɛnw bɔ o sira in fɛ cogo min na ani sira yɛrɛ bɛ se ka dilan Mali ni Laginɛ cɛ cogo min na limanaw o baaraw u taara o fana kuma fɔ a jarala k'a fɔ min ye Laginɛ jamanakuntigi ye colonel Mamadi Doumbouya ale kɛlen kɔ ka ciden ninnu kunbɛn a y'u kunbɛn ni nisɔndiya ye limanaw a y'u kunbɛn ni bonya ni karama bɛɛ lajɛlen ye a jarala k'a fɔ o bonyaw tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mali ni Laginɛ cɛ jɛkulu fila in u y'u sigi ka kuma a bɛ fɔ min ma ko réunion huis clos ni maa si ma ye o fɔra a ko hukumu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko yɔrɔ u ka faamaso min bɛ yen n'o ye palais min tɔgɔ dalen don Mohamed V la colonel Mamadi Doumbouya limanaw a kɛlen kɔ k'u kun bɛ yen nɔ u ka sɔrɔ ka kumaw dayɛlɛ kɔsa in na yɔrɔ Mali ka fɛn bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ sira min fɛ o ye Sénégal jamana de n'i y'a ta 100 o 100 60 walima 70 o bɛ bɔ Sénégal an ka minɛnw minnu bɛ bɔ Sénégal a bɛ taa o hakɛ de la ko nka limanaw a bɛna fɔ ko bɛna yɛlɛma ka taa Laginɛ bolo kan a bɛna lajɛ sisan n'a sɔrɔla 100 o 100 ka taa 60 walima ka taa 70 la Mali ka minɛn minnu bɛ yen n'a bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na o fana ka bɔ Laginɛ sira fɛ an ka Sénégal sira in ani Kodowari sira a jarala k'a fɔ Mali ka fɛn minnu bɛ bɔ o siraw fɛ sabu o daw tugulen de ka ban o sira wɛrɛ ka bɔ n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye Sénégal lajɛ limanaw ko an ka minɛn minnu bɛ bɔ yen a bɛ se 60 ka taa se 70 ma o mana bɔ yen nɔ min ye Ghana port ani Accra Ghana ani ka taa se Lomé fana ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw ye limanaw min bɛ tali kɛ Yusufu Bachili ale min ye Mali jagokɛlaw ka ɲɛmaaba ye bi a y'a jira k'a fɔ ko Mali ka minɛn bɛ bɔ nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ
nga ko bi baara kura min filɛ nin ni ciden minnu bɛ yen n'u taara Laginɛ u ni Laginɛ maa minnu bɛ yen ni olu sigilen don a koɲɛ kunna u n'olu sigira ka kuma sabu a jirala k'a fɔ ko ni Laginɛ port yɛrɛ lajɛ jamanaw ko a bɛ se hectare 30 ɲɔgɔnna ma wa ko conteneur 1600 o bɛ se ka sogolo ɲɔgɔn kan o yɔrɔ kofɔli ninnu na o yɔrɔ bɛ se ka dilan cogo min na k'a kɛ yɔrɔ sahalen ye Mali yɛrɛ ka Mali jamana ka minɛn minnu bɔ jamana kɔ kan n'a bɛna kɔgɔji fɛ o bɛ se ka bila o yɔrɔw la a kɛra taji ye o a kɛra bololafɛn wɛrɛw ye o kuma de fɔra hali n'a kɛra nɛgɛ siraw ye n'o ye terrain siraw ye ani duguma siraw hali ani sanfɛ siraw jamanaw ko délégation ba fila in Mali ni Laginɛ cɛ u y'u sigi ka nin kuma fɔ baara bɛna tɛmɛ nin siratigɛ ninnu de la a jirala k'a fɔ min ye an ka ciden ninnu ye ni o ɲɛmɔgɔya bɛ Abdoulaye Diop bolo u kɔni ye foli di Laginɛ jamana ma kosɛbɛ u kɛlen kɔ k'u kunbɛn k'u bolo dayɛlɛ u ye nin ko in siratigɛ la k'u bɔlen kɔ Laginɛ jamana u y'u kunda Mauritanie faaba n'o ye Nouakchott ye u bɛ taa Mauritanie jamanakuntigi n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani u bɛ taa baara da yira o la Assise nationale de la refondation baara min kɛra jaabi min bɔra o la k'u bɛ t'o da yira o fana na jamanaw ani ka foli ta ka ɲɛsin o jamanakuntigi fana ma kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn l'essor ale de kɔnɔ ni l'essor y'o fɔ jamanaw l'indépendant fana nana i segi kuma kelen kan a ko ɲangini min taara CEDEAO ni UEMOA fɛ ɲɔgɔn fɛ ni Union européenne nazaraw ka jɛkuluba ale fana nana i sen don a ko la tuguni ko limanaw don dɔ bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ l'indépendant ka kuma don dɔ nata Mali sɔrɔ la ko a bɛ sɔn ka gɛlɛya sabu munna limanaw ni a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali sɔrɔ n'a caman de ye fɛn ye min bɛ bɔ jamana kɔ kan na wa Mali bɛ dɛmɛ de bɛ bɔ yɔrɔ caman ka na Mali kɔnɔna la yan ni o dɛmɛw tigɛra jamanaw don dɔ kɔni an bɛ jɛn ni don dɔ gɛlɛya ye l'indépendant ka fɔ la UEMOA ni CEDEAO min ni olu ye gɛrɛntɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ a jarala k'a fɔ misali bɛ ta min kan o ye sanu ye sanu min bɛ yen ni minisiriso min bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo kunna ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ sanni feere min falen an ni jamana wɛrɛw cɛ jamanaw sanu de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ wa Mali bɛ sɔrɔ min kɛ sanu na min bɛ feere jamana kɔ kan a ko 100 bɛ yen Mali bɛ sɔrɔ min bɔ o la jamanaw o de ka ca ko nka a jarala k'a fɔ bi jamana wɛrɛw minnu bɛ yen n'an bɛ sanu feere olu ma olu jɔn bɛ jɔsen dɔ ka bi u bɛ k'an ka sanu jamanaw ka jasi yɔrɔ kɔsa in na Union européenne an y'a fɔ ten kuma daminɛ na ale bɛ ka i sen da CEDEAO ni UEMOA sen da nɔ na ko u n'an ka jagofɛnw minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan jamanaw ka olu kɛ bolokɔfɛfɛnw ye a jarala k'a fɔ sanubɔyɔrɔ minnu bɛ Mali la yan n'i y'a jate jamanaw a bɛ se sanubɔyɔrɔ n'o ye miniw ye a bɛ se 14 ma bi olu ka sɔrɔ ka don Mali wagandɛ kɔnɔna la n'o ye Mali budget national ye jamanaw a fanga ka bon kosɛbɛ kɔsa in na yɛrɛ jate min bɔra mine dɔ fɛ n'u kama ko Barrick Gold san 2021 novembre kalo la u ye jate laban minnu bɔ o ye k'a fɔ ko miliyari 8 ɲɔgɔnna jamanaw u y'o de don Mali wagandɛba kɔnɔna la dolari wari miliyari 8 yɔrɔ n'i y'o jate CFA la jamanaw ka ca kosɛbɛ o bɛ taa CFA wari miliyari caman na Mali dun ka sɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ sanu na n'i y'a feere jamana kɔ kan a bɛ tali kɛ nazara jamanaw olu b'a san wa min ye fana Suisse ani Émirats Arabes Unis olu de bɛ Mali sanu san kosɛbɛ nka ni Union européenne ko ale na i sen bɔ an ka sannifɛnw na limanaw ma a bɛ se ka siran don nataw la k'a fɔ ko jamana minnu filɛ n'o ye Suisse ni Émirats Arabes Unis ye olu fana kana n'a fɔ ko aya sanu min bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka feere u ma ko u sen t'a la sabu a jirala k'a fɔ ko CEDEAO y'a ka banque minnu bɛ yen n'o ye banque centrale BCEAO ka banque centrale ye o datugura Mali ka nafolo fɛn fɛn bɛ o banque kɔnɔna la an tɛ se k'an tɛgɛ da o kan bilen wa yɔrɔ o BCEAO kelen ale de bɛ nafolo mugu di banque misɛnnin minnu bɛ Mali la yan fana limanaw o bɛ taa kuncɛ mun na maliden kelen-kelenna min bɛ yen n'i bɛ fɛ ka nafolo ta ka baara kɛ n'a ye walima ka fɛn wɛrɛ kɛ n'a ye jamana kɔnɔ yan k'o bɛ kɛ gɛlɛya ye o de la ko Mali yɔrɔ kɔsa in na yɛrɛ an y'a ɲini k'an bɛ juru dɔ ɲini UEMOA jamana fɛ UEMOA ma sɔn o ma kɔsa in na a fɔra ko an b'an ka foroba baarakɛlaw n'o ye fonctionnaires ye olu sara n'o ye wari ye o ma se ka sɔrɔ limanaw ko maa bɛ se k'i sigi ni mun ye indépendant ka fɔ la don nataw la a bɛ se ka gɛlɛya dɛ ko nka limanaw n'an fana ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ a bɛ se ka kɛ nɔgɔya fana ye jamana in ma
limanaw yananga ni kunnafoniya min bɔ indépendant kɔnɔ yananga segi ale indépendant kelen ma kunnafoni nataw olu kɔnɔna la nka yananga se indépendant ma limanaw an bɛ don min ye l'indicateur du renouveau kɔnɔna la indicateur kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ maa fila bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ka dɛmɛ bɛ furancɛla fanga yɔrɔ kosɛbɛ ko nka ko sariya tɛ maa ka fɛn maa min bɛ yen n'o bɛ se ka sariya don a dugumada fɛ o de la bi ko maa fila bɛ yen communiqué tribunal ko a ye tɛgɛ kɛ olu la kununko ntɛnɛn yɛrɛ janvier kalo tile 17 o dɔ bɛ tali kɛ député kɔrɔ dɔ n'o ye Musa Jara ye ani maa wɛrɛ bɛ yen n'u k'a ma ko Pape Diallo Pape Diallo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu la u k'a ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts limanaw ko kuma de bɔr'u da kuma minnu bɛ yen n'a bɛ maaw su ka kɛ dantɛmɛ wale ani nɛnijugu a bɛ maaw su ka kɛ o de kan o de la communiqué tribunal ko a ye nin maa fila ninnu limanaw a y'u minɛ ka t'u ɲininka u dalakan na a jirala k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la ni maa fila minnu filɛ nin ni olu limanaw u sigi u bɛ furancɛla fanga dɛmɛ u wuli u bɛ furancɛla fanga dɛmɛ a jirala k'a fɔ taama min yɛrɛ kɛra o don o juma tɛmɛnen ko kuma de bɔr'u da kuma minnu bɛ yen n'a taara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni o n'u ka hakilila tɛ kelen ye limanaw maa si dun tɛ sariya sanfɛ o waati kelen ko min ye sɔrɔ bosonba dɔ ye ani ɲininikɛla dɔ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ kalanba dɔ sa kɛ n'o ye docteur Etienne Fakaba Sissogo ye ale fana ko ale bɛ bolola nin waati in na kabi kari tɛmɛnen na ale yɛrɛ taara minɛ fɔ a ka so ka sababu kɛ ko kuma dɔw bɔra a da kuma minnu ma bɛn o la sa an bɛ waati min na ko sisan limanaw Etienne Fakaba Sissogo yɛrɛ ka minɛni ko kuma caman bɛ yen minnu bɛ yen ni olu bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a kɔnɔna la ko nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na a ye kuma minnu fɔ n'a sɔrɔla kuma ninnu a kuntilenna yɛrɛ min ye kunnafoni laban minnu bɔra a jirala k'a fɔ maa wɛrɛw bɛ yen nɔ olu fana minɛna walasa ka se ka t'u ɲininka u dalakan na olu la maa kelen b'a la limanaw ko yɛrɛ taara bila kasobonba la o bɛ mandat de dépôt la 5e arrondissement maaw olu ka minɛni sababu la limanaw o mana bɔ yen waati kelen fana a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Buba Fane ko a na kɛ Buba Fane bɔra Mali kɔnɔ yan k'i kunda jamana wɛrɛ kan ko décembre kalo tile 28 tɛmɛnen na san 2021 tribunal de grande instance de la commune 4 yɔrɔ Umaru Mariko ka affaire min ni o kuma fɔra ni a jirala k'a fɔ Umaru Mariko a ye kumaw fɔ kuma minnu bɛ n'o ye nɛniw ye ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma maa min kɛra sababu ye ka o kumaw ta k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ o ye Buba Fane de ye Buba Fane kelen ale yɛrɛ kun minɛna o ko siratigɛ la ko Buba Fane yɔrɔ a kun bilala liberté provisoire la yan'u ka kiiri don cɛ min bilalen don ka février kalo natɔ in tile 15 san 2022 kɔnɔ yanni o cɛ ko Buba Fane ko a ye jamana bila a taara fan wɛrɛ fɛ ni sifinaka min ye nin ni ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita la limanaw a kun bɛ Ibrahim Bokar Keita lafasa kosɛbɛ ko nka kɔsa in na k'a na kɛ ko maa dɔw bɛ yen n'o ye M5 denmisɛnnin dɔw ye M5 RFP denmisɛnnin dɔw k'olu wulila ka taa fɔ a ka so ko u tɛgɛ yɛrɛ kun na se a yɛrɛ woloba ma limanaw Buba Fane k'a ye o de bagabaliw ye a ka sɔrɔ ka wuli k'a fɔ ko kuma dɔw bɛ yen kuma minnu bɛ yen ni olu talen don ka ɲɛsin premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ma M5 denmisɛnninw de y'a ye sa o kuma minnu bɛ ka ta ka ɲɛsin docteur Choguel Kokala Mayiga ma o ma diya olu ye o fana ko u ye bagabali ta ka ɲɛsin Buba Fane ma Buba Fane a y'o de ye sa a ka sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ jamana bila an bɛ waati min na ko sisan maa kɔni t'a ta yɔrɔ dɔn kunnafoni filɛ limanaw ne ka kuma tɛ an y'a bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don min ye nouvelle horizon ale kɔnɔna la limanaw nouvelle horizon kɛlen don ka ɲininkali de kɛ a ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani CEDEAO bɛɛ lajɛlen ko dayɛlɛlen don bɛɛ ko an bɛ fɛ sigi ka fɔ k'a kɛ ko nka ko munna jamana fila in tɛ n k'a fɔ Mali n k'a fɔ jɛkulu min n'o ye CEDEAO ye ani Mali jamana munna bɛɛ ko an ka sigi ka fɔ kɛ u t'a ɲini sa Mali u ka bɔ samasamani in kɔnɔna la Mali jamana bɛ se ka lafiya cogo min na CEDEAO Union économique et monétaire ouest africaine ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sama la ni CEDEAO ya jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Mali ka bila la ka Mali dɛmɛ ka baara kɛ ni u ye Mali jamana faamaw fana y'a jira k'a fɔ o kuma fɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko sigi ka fɔ olu fana tɛna ban o ma
ni bɛɛ ko bɛɛ ka dayɛlɛlen don munna limanaw u tɛ a lajɛ sa k'u sigi walasa gɛlɛya bɛ se ka bɔ jamanadenw da la cogo min na o ye Nouvelle Horizon ale ka ɲininkali ye. o mana bɔ yen ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali b'a ɲini waati min na ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna la limanaw ko ɲinan y'a san 10 ye janvier kalo tile 17 san 2012 janvier kalo tile 17 san 2022 limanaw o bɛ kɛ san 10 ye coyi Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la gɛlɛya min ni a sen tɛ ka ban yɔrɔ ni maaw hakili b'a la menaka nin don in gɛlɛyara kosɛbɛ janvier kalo tile 17 limanaw a jarala k'a fɔ an ka finitigiw Bamanci wale tigilamaw n'o ye Mouvement National de Libération de l'Azawad MNLA ale ye walejugu ta ka ɲɛsin an ka finitigiw ma limanaw a kɛra sababu ye Mali bilala gɛlɛya dɔ kɔnɔ fo an bɛ don min na ko bi gɛlɛya in fɛn ma se ka bɔ a la hali n'a sɔrɔla dɔɔni bɛ ka kɛ nka a jarala k'a fɔ hakililajigin na limanaw Mali gɛlɛya bɛɛ lajɛlen daminɛna nin waati ninnu de la san 2012 menaka waati min na MNLA maaw u y'a ɲini ko fo ka Mali kɔrɔnfɛla tigɛ ka bɔ Mali la ka o kɛ u ta ye yɔrɔ u ka tɔgɔ in yɛrɛ bɛ tali kɛ o de la n'o ye Mouvement National de Libération de l'Azawad ko an ka dugu fila bɛ yen n'o ye Gao ni Tɔnbukutu ni Kidali o kɛra sababu ye tile 3 coup d'état min kɛra mars kalo la o kɔfɛ min ye marabolo 3 ye o bilala Bamacimaw olu ka bolo kan nka limanaw a jarala k'a fɔ min ye nin Bamaci jɛkulu ninnu ye fo ka se bi la san 10 limanaw Mali bɛ nin taa ni ka segin kɔnɔna la min ye don o don i bɛ kuma kura mɛn don o don i bɛ ko kura mɛn Bamanci wale tigilamaw olu ka kɛwalew la ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna coup d'état min kɛra san 2012 mars kalo la ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture limanaw o san 10 an bɛ o de kɛnɛ kan bi a jarala k'a fɔ hali n'a sɔrɔla bi an bɛ furancɛla fanga kɔnɔna la o coup d'état kelen an bɛ o de kɔnɔna la yɔrɔ min ye san 2020 ye coup d'état min kɛra Ibrahim Boubacar Keïta la o tɛmɛnen kɔfɛ jagoya fanga fana nana Daraki min ye san 2021 min bɛ tali kɛ o cɛmancɛ fanga kelen an b'o de kɔnɔna la nka a jarala k'a fɔ limanaw hali sisan taa ni ka segin lakanako siratigɛ la a ko ma se ka kɛ i n'a fɔ jamanadenw b'a laɲini cogo min na limanaw Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ o waati kelen ko Allemagne jamana kɛlen don k'a ɲini ko u ka kɛlɛcɛ maa 100 ni maa 20 k'u na olu bila ka na Mali la yan nɔ san 2022 min filɛ n'an filɛ o kɔnɔna la o kalo 3 fɔlɔ k'u na olu bila ka na ka fara o kan kɛlɛkɛ pankuru n'o ye hélicoptère ye o 5 u k'a ma ko CH-53 k'u na olu bila MINUSMA ale ka bolo kan limanaw waati min na Allemagne ka sanfɛ kɛlɛcɛw n'o ye ka armée de l'air ye u bɛ nin kuma fɔ u ka wasadenw olu y'a ɲini fana ko u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la yan nɔ n'o u k'a ma ko Bundeswehr limanaw u ka cɛ dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko Eva Ogui ale kun ye nin kuma fɔ ko n k'a fɔ Allemagne ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la yan k'u n'u bɛɛ lajɛlen bɔ Mali la ka sababu kɛ ko lakanabaliya ɲɔ ɲɛ bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw Allemagne u ka jamana ɲɛmɔgɔ a na kɛ u bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ nin ko la Nouvelle Horizon ka fɔ la nka ko nin kuma min fɔlen filɛ nin u ka kɛlɛcɛ maa 100 ni 20 o kan ka na MINUSMA ka bolo kan ni hélicoptère 5 ko layidu de tun tara u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fɛ n'o ye Angela Merkel ye ale de tun ye o layidu ta k'a fɔ ko ni MINUSMA bɛ Mali la yan k'u na layidu ta u ye fo ka taa se juin kalo ma san 2024 k'u na kɛlɛcɛw bila u ka bolo kan wa u na pankuruw fana bila u ka bolo kan limanaw o layidu don dafatɔ filɛ nin ye n'o tɛ Allemagne yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a jira k'a fɔ u ka kɛlɛcɛ fɛn fɛn bɛ Mali la k'u na u bɛɛ lajɛlen bɔ yan k'a sababu kɛ ko lakanabaliya bɛ yan nɔ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don Soir de Bamako kɔnɔna la Soir de Bamako na Ɲanga Saju Tigila ko ninnu kɔni bɛ Mali ka frontière min filɛ Burkina fan fɛ nin dugutigi ninnu bɛ yen limanaw a tɛ k'u maa na k'a fɔ k'i bɛ bɔ dugu in da fɛ nin waleya in bɛ senna kabi san 2019 dugu in n'o ye Mondoro ye n'i ma sɔrɔ u kɛmɛ ka mugu dɔ don dugukolo jukɔrɔ walima Bamacimaw dagalen don dugu da la a tɛ k'u maa si la i ka bɔ limanaw a ko tun bɛ senna fo waati caman
min ye dugudenw ye u kɔni ko k'olu ye kule fasugu bɛɛ lajɛlen bɔ ko nka halisa olu de bɛ ni lahalaya kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ u bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ limanaw ka olu magɛn wa jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ dɛ maa o maa bɛ yen limanaw k'i bɛ se ka mɔndurukaw magɛn dɛmɛ la a kɛra balo ye a kɛra fɛn fɛn ye sabu a jarala k'a fɔ ko u ka jigiɲɛw balo tɛ o kɔnɔna la bi min ye ji tɛ sɔrɔ ka so ɲuman yɛrɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ bi limanaw ko kɛmɛ gɛlɛya ye fasidi sɛbɛn ka fɔ la soit de Bamako y'a jira k'a fɔ ɲɔ malo sugaro tulu a n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ olu de ye balo ye min bɛ bila maaw ka bolo kan a jarala k'a fɔ ko o si tɛ ka sɔrɔ bi ko hali kunna siniko yɛrɛ dɔgɔkun laban in na u ka foro dɔ bɛ yen nɔ ko mankanba dɔ bɔra yen nɔ mankan min n'a ye bɛɛ dabali ban ko u kun hakili la ko mugu dɔ de furuna o kɔfɛ min dugutigi yɛrɛ ka lasigiden dɔ ye ale de bɛ ka nin lakale soit de Bamako maaw ye ale sɔrɔ nɛgɛjuru siraw fɛ ko o kɔfɛ mankan in kɔtigɛlen u taara lajɛ ka taa lajɛ n'a sɔrɔla min don k'u taara sɔrɔ Bamasewale tigilamaw kɛmɛ ka batiri dɔ ani min ye essence bara dɔ de ɲagami ɲɔgɔn na limanaw ni o kun kɛra fudon fɛn ye o kun bɛ sɔrɔ ka kɛ tiɲɛni ye ko nka denmisɛnnin dɔw de bɛ olu taara o ko tiɲɛ ala yɛrɛ n'a ka ko foyi ma se ka kɛ a ko siratigɛ ninnu na nka limanaw ko mɔndurukaw kɔni de bɛ nin lahalaya kɔnɔna la kɔngɔ ani minɔgɔ a bɛ nin sigida maaw la bi kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soit de Bamako de kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko nin baarakɛla denmisɛnnin dɔ ye ni ale kɔni limanaw ala ka wele sira ma nka limanaw a sababu bɔra maa jugu dɔw de la maa jugu minnu bɛ yen ni waleya yɛrɛ kɛra kalabankɔrɔ de baarakɛla don baarakɛla min n'a si bɛ taa san 19 na limanaw ko maa jugu dɔw de bɛ yen yɔrɔ taamaba dɔ kɛra Bamako yan nɔ a kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen juma tɛmɛnen in na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka taa taama in na wa na kɛ maa jugu dɔw de bɛ yen olu ye du dɔ de bɛlɛ du min n'a a maa kofɔlenw bɔra ka taa taama na maa kelen min tora so kɔnɔ o ye baarakɛla ye maa jugu ninnu u taara bin baarakɛla ka limanaw maaw ka hakɛ to ka bin a ka cɛnimusoya siratigɛ la o kɔfɛ ka tila k'a bɔnɛ a nin na tɛmɛnen kɔfɛ min ye sokɔnɔminan fɛn fɛn bɛ yen limanaw k'u y'o bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa ni o ye ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla a ko siratigɛ ninnu na walasa maa kofɔlen ninnu u tɛgɛ bɛ se ka ta cogo min na k'a kun cɛ limanaw ko Ansongo nin ye camion dɔ ye camion min ni ale kɔni jiginna k'a ban tayi min ye walijugu tigilamaw ye olu ka walijugu fɛ camion remorque dɔ jagokɛla dɔ de ta don kununko ntɛnɛn janvier kalo tile 16 a kɛra dugu min na u k'a ma ko Bara Ansongo ale cercle kɔnɔna la a jarala k'a fɔ ko walijugu tigilamaw maa minnu bɛ n'o ye marifatigiw ye u ma lakodɔn olu de ye kisɛ ci min ye mobili in na n'o ye camion ye studio tamani maaw olu de ye kunnafoni lase limanaw a jarala k'a fɔ ko camion in a tun bɛ ka bɔ Gawo k'i kunda Ansongo de kan ko nka ko a siran o bonyana kosɛbɛ n'a masiba ye ko nka chauffeur a n'a ka parandikɛ olu sera ka bɔ ka u yɛrɛ ɲini foyi ma se ka kɛ olu ninkun na limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafonidi gafew la bi jamana in halisa ala ka basigi an bɛ aw fo dantɛ foli min na ni ala sɔnna sini gafe kura minnu mana bɔ an bɛ kɛnɛ ka k'olu lakale aw ye ladira kɔnɔna la o tuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ